Taganinkasenw ka se ka nɔgɔya hadamadenw ani bolofɛnw mun ye bagi mun ni o bɛ Bafulabe o tiɲɛnen don a bɛ waatinin bɔ. Kun jumɛn de nana ni bagi in yɛrɛ jɔli ye? Arajanafili Sisoko ni ale bɛ wele Mama ye ka bɔ Bafulabe. Mina min b'a jɛ o tɛ moteur dɔrɔn ye, moteur ko problème tɛ, mais moteur min fɛn min bɛ moteur kɔnɔna na o propulseur parce que ale de bɛ bagi orienté, ça c'est un aspect technique, mais ni ale man dɔrɔn bagi tɛ se ka turu cɛ. O ko de kama u ye bagi lajɔ parce que c'est un risque. A jirala tuguni k'a fɔ yuruguyurugu ko fana o nɔba bɛ bagi in jɔli la. Honorable Samba Kulibali. Mɔgɔw ye min f'an ye n'a yɛrɛ y'a kɔlɔsi reçu yɛrɛ min ye bagi ta ye ani ka reçu dɔ wɛrɛ fɛnɛ kɛ min fɛnɛ o wari bɛ se ka kɛ togo dɔ wɛrɛ min ni bagi ka gestion tɛ kelen. Préfet k'i janto la kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka tɔnɔ dɔ sɔrɔ. A ko kɛlen don degunba ye transporteurs ma. Abdul Karim Keita mobilibolaw olu ka syndicat Mado. Tena mobili min jɔlen b'an bi souvent a degun bonyana donc dɔw yɛrɛ bɛ yan ko ration banna vraiment o ye fɛn dɔ de ye a cɛ man ɲi hali bi tiliyɔrɔ fana a t'u kun. Nin sira kelen pe in de bɛ kɛ sababu ye Bafulabe ka ni fantɔw kala ɲɔgɔn na. Jibril Jabi ale ye chargeur ye u b'ale wele ko Gɔyin ale bɛ Bafulabe. Ba kɔni b'a ɲɛ mobili filɛ fan bɛɛ bagi fɔlɔ o tiɲɛna o jɔra ɲɛma bɔ a ma filanan fana tiɲɛna o jɔra moteur fila de b'a bɛɛ la moteur kelen bɛ se k'a bɛɛ la marcher u ka fɛɛrɛ kɛ an ka siranin kelen u ka dilan. Fɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛnnen dɔ bi Bafulabekaw fɛ yen nɔ. Adama Banjugu ale ye président des municipalités Bafulabe. I b'a charger kulun kɔnɔ i b'a kɛ mobili kɔnɔ bada la mobili bɛna jigin Mayina ou bien Bafulabe ou bien moto taxi bɛna jigin Mayina ou bien Bafulabe i b'o fana wari sara o kɛra sababu ye ka sɔngɔ da balo kan min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Muso minnu ni olu fana ka baara bɛ bɛnnen jago ma Kayi ani Bafulabe ni ɲɔgɔn cɛ kɔlɔlɔ mun bɛ olu kan u fana ma dogo. Asetu Danbele jagokɛla muso don Kayi ni Bafulabe cɛ. An b'an dahirimɛ de ɲini nin na kabiri bagi tiɲɛna don min an kan ka taga an ma se ka taga i b'i ka denbaya balo n'o de an bɛ taa ni tigaw de ye ani kabaw an bɛ taa olu de feere. Kunnafoni laban mun ni o sɔrɔla o de société mun ni o ka baara bɛ bɛnnen bagiw olu labɛnni ko lahalama ni o bɛ wele ko INACOM olu ka maaw kɔni sera kɛnɛ kan kaban i n'a fɔ Bafulabe préfet ni o ye Amadu Sumare ale b'a jira cogo min na. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.